Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce cinquième pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Yirimajo Atetebugu 759 logements minye école franco-arabe Kalifa Kasoge sangelen baaraw damnenen kɔfɛ denbaw y'u ka nisɔndiya yira ɲilansa min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔsɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1000 ani 500 ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ale dayɛlɛkun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco-arabe Kalifa Kasoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ Atetebugu 759 logement olu ka suguni fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Kalifa Kasoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco-arabe Kalifa Kasoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nansarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye
a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ tɛnɛ la Octobre kalo tile 6 san 2025 ka aw fo ka koɲuman dɔn ni sanga in na aw minnu sɔgɔlen don an na k'a fɔ ko aw dangana u ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la kɛnɛ min na a bɛna walawalali caman sɔrɔ Mali fo ka taa se diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. An ka wula in na kibaruya bakuruba dɔw bɛna tali kɛ. Premier ministre ale ye maaw bisimila jɛkulu min n'a sigira ko comité interministériel ni olu bɛ catastrophe ani waati gɛlɛnw kɔɲɔw kunna jumadon jalajɛba kɛra yaasa ko tajiko gɛlɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ fura ka se ka sɔrɔ a la ka taji di malidenw ma Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Lakanako bunakun kan ni dɔgɔkun kɔnɔ an ka cɛfini tabaw ka kunnafoni sira DIRPA a yɛrɛ k'a fɔ ko duguma kɛlɛcɛw ko fara sanfɛ kɛlɛcɛw kan u ye baara kɛ marabolo caman kɔnɔ Segu, Kidal, Tɔnbukutu wulikajɔ mun n'a kɛra sababu ye ka dadigi kɛ kosɛbɛ bamanciya ni juguya kɛwale tigilamaw la. Lakanako kelen bunakun kan Niger fintigilakaw k'u ka dɔgɔkun kɔnɔna la u ye wulikajɔba kɛ ka dangarikɛ kosɛbɛ maa ŋaniya juguw la ni o ye bamanciya wale tigilamaw ye k'u caman daji ni ka a maa camanba ka o minɛ. Faransikaw bara Premier ministre ale ka gouvernement sigilen heure 14 dɔrɔn heure la k'a fɔ Sébastien Lecornu a ye démission rendi ka fanga bila ni waati in na Faransi Premier ministre tɛ yen maa mun kan ka na a nɔnabila maaw kan ka o de jaabi dɔn don nataw la. Farikolo ɲɛnajɛko bunakun kan sifinakaw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ min ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la a daminɛ la an ka sifinakaw olu ye Libéria dasi Fu ani Kanangolo fo ka taa se Coupe du Monde éliminatoire koɲɛ la an ka entraîneur a ye cɛbalon olu ka lisiw bɔ minnu kan ka taa tile 9 ani tile 10 ka o baaraw kɛ. Ninnu de an ka kunnafoni bakuruba dɔw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara mun kan sɔɔni ka walawalali kɛ aw ye an b'a fɔ a y'aw sɔgɔ ko ɲuman sɔɔni an bɛna ka ɲɛfɔli kɛ aw ye. An b'a daminɛ ni tajiko gɛlɛya koɲɛw ye an ka jamana premier ministre ale de ye jɛkulu ɲɛmaa ye u ye jɛkulu mun sigi ko comité interministériel de gestion des catastrophes
o jɛkulu in ye ɲɔgɔn ye ba kɛ jumadon ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko fɛlɛ minnu bɛ jɛkulu in bolo yaasa tajiko gɛlɛya mun bɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka kɛ nɔgɔya ye bɛɛ lajɛlen ma cogo min na marabolo kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na. Jɛkulu in ɲɛmaa ni o ye premier ministre ye a ye maaw bisimila maa fɛn fɛn bɛ yen nɔ minnu da bɛ tajiko o kumaw la ko yaasa jamana ɲɛmaaw ye fɛlɛ min bila sen kan ka taji doni mobili citernes olu bɛ ka lakɔlɔsi cogo min na k'u escorter ka se ka o fɛlɛw k'o kologiriya kumaɲɔgɔnw bɛ kɛ cogo min na jamana ɲɛmaayaso ani maa fɛn fɛn bɛ jɛkulu in kɔnɔ yaasa ka se ka baaraw kɛ. Baara laɲini ye mun ye taji ka se ka don jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o baaraw ka se ka sɛbɛntiya. Jalajɛ in kɔnɔna la an ka jamana premier ministre ani fo ka taa se taji donnaw ka jɛkulu ani transporteurs minnu bɛ jɛkulu in kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kumaw bakuruba dɔw ye jumɛn ye convois bɛ se ka sécuriser cogo di ni o ye an ka taji convois bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ finitigilakaw sirabaw bɛɛ lajɛlen fɛ taji bɛ don yɔrɔ mun na Kayi sira fo ka taa se Sikaso sira ma bɛɛ ye k'a fɔ finitigilakaw u ye citernes camanba ka u escorter fo ka se n'u ye duguba kɔnɔnaw la ko o baara minnu daminɛna jamana ɲɛmaaw ye baara mun kɛ a kɔnɔna la ko dɔ bɛna fara o kan halisa fɛlɛ dabali jumɛn kan ka kɛ o la o baaraw kan ka labɛn cogo di kumaw bolila o kan ani fo ka taa se maa minnu kan ka taa lakana kɛ citernes na duguma kɛlɛcɛw fara sanfɛ kɛlɛcɛw kan u bɛ se ka a baara bɛɛ lajɛlen labɛn cogo min na jalajɛba in kɔnɔ u ye hakili falen falen k'o kan fo ka taa se mobili bolilaw transporteurs maa minnu bɛ tajiko bunakun kan o ni olu bɛ se ka kumaɲɔgɔnw kɛ cogo min na a yɛrɛla k'a fɔ jɛkulu in kɔnɔ ko mun ka gɛlɛn ko in na kosɛbɛ o de ye ka se ka a fɔ malidenw ye maaw ka faamu ni o ye sensibilisation ye. Jamana ɲɛmaaw bɛ baara mun na k'a yira jamana kɔnɔna k'a fɔ hali n'a sɔrɔ waati ka gɛlɛn ko ɲɛmaaw sigilen tɛ k'u bolo da u sen kan u bɛ ka baara ni wulikajɔ minnu kɛ fɛlɛ dabali bɛ ka kɛ u bolo ko ɲɛmaaw jɔrɔkun ye ka se ka malidenw de lafiya o de la ko baara minnu bɛ ka kɛ ko a ka kan sensibilisation kunnafoniw ka cari k'a fɔ malidenw ye baara minnu bɛ ka kɛ gɛlɛyaw kɔnɔna la laɲini ye mun ye nɔgɔya ka se ka na ani fo ka taa se kuranko fɛnɛ sira fɛ taji bɛ se ka di cogo min na yaasa kuran ka se ka sɔrɔ Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen gɛlɛya kana don kuranko la ko baara bɛ ka kɛ o la. Jalajɛba in kɔnɔ tuguni a yɛrɛla k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaayaso fo ka taa se premier ministre ani jɛkulu in ko bɛɛ lajɛlen ka baaraw bɛ ka coordonner hakilinaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan laɲini ye mun ye maliden bɛ se ka taji sɔrɔ maliden mana kɛ fan o fan ko wa population k'a dɔn k'a fɔ baara ni wulikajɔw bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ population yɛrɛ de kama gɛlɛya minnu bɛ yen laɲini ye mun ye ka se ka fura sɔrɔ o la taji ka se ka don duguba kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen na h'a ka ja kuranko bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisiwasa sɔrɔ ko o hakilina n'o fɛɛrɛw de bɛ ka bila sen kan. Lakanako sira fɛ an ka cɛfini tabaw nin dɔgɔkun kɔnɔ o y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye bamanciya kɛwale tigilama maa caman daji duguma kɛlɛcɛw fara sanfɛ kɛlɛcɛw u kun kɛn bɛ ka boloɲɔgɔnma kɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Wolomasiri tabaw ka kunnafoni sira DIRPA a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la ani cɛfini tabaw ka wulikajɔ ni baaraw kɔnɔ nin dɔgɔkun kɔnɔ ka na se dɔgɔkun laban ma sibiri ani kari ko cɛfini tabaw ye wulikajɔ dɔw kɛ ani baarabaw ka daminɛ Segu marabolo kɔnɔna la yɔrɔ mun bɛ yen ni o ye faya kɔnɔna ye fo ka taa se Susa ma ko an ka cɛfini tabaw u ye bamanciya tigilama dɔw ka u susu ye maa minnu ni u tun bɛ ka bamanciya wale labɛn ka ɲɛsin maa nana masumalenw ma ni ka damatɛmɛ wale n'a bɛ wele ko exaction ka o ta k'o da population civile kan ko u ka o wale ninnu kɔnɔna la cɛfini tabaw taara se u ma ka u daji sɛgɛsɛgɛli ɲumanw kɔfɛ cɛfini tabaw ka sanfɛ sira minnu bɛ yen nɔ sanfɛ pankulu ko olu ye maa ŋaniya jugu dɔw dagalen ye ka se ka bamanciya walew labɛn dɔw tun bɛ motow la u ka dagayɔrɔ n'u y'u ka baziw ye ko sɛgɛsɛgɛliw kama o kɔfɛ u ye susuli ta k'a da bazi kan n'a kɛra sababu ye ka se ka u ka dagayɔrɔ in ci yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ko u ka panow ani fo ka taa se u ka mugujuguw tun bɛ mara yɔrɔ min na sanfɛ kɛlɛcɛw ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la k'u ye susuli d'a kan u y'a ye mugu min foronna ko sigasiga bɛɛ lajɛlen ka bɔ a la k'a fɔ mugujugu de tun bɛ u bolo n'a kun dogolen bɛ dagayɔrɔ in na nka o daga in cɛfini tabaw sanfɛ kɛlɛcɛw k'u ye a daga in ci ni ka
maaw lafiya maa minnu ni damatɛmɛ wale tun bɛ ka taga ɲɛsin olu ma Kidal marabolo kɔnɔna la cɛfini tabaw ka wulikajɔ ko sibiridonya kelen kɔnɔna la u ye pikapu dɔ n'a kun dogolen bɛ kosɛbɛ ni o ye kulu marifatigiw bamanciya kɛwale tigilamaw ka mobili dɔ n'u kun kɛn bɛ ka a dogo kosɛbɛ ko an ka cɛfini tabaw ye a vize ka a sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u ye o susu k'a kɛra sababu ye ka o mobili a n'a kɔnɔnamaw k'u bɛɛ lajɛlen daji cɛfini tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna la DIRPA maaw ka fɔla ko baaraw bɛ ka kɛ ani fo ka taa se cɛfini tabaw ka ɲɛma ma ko wolomasiri tabaw ye baara mun kɛ k'u y'a bɛɛ kɛ ni professionnalisme o kɔrɔ baara kɛcogo yɛrɛ yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli o kɔɲɛ de la wolomasiri tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ jigisigi di maliden bɛɛ lajɛlen ma ko baaraw bɛ ka kɛ u fɛ su ni tile baara minnu n'a bɛɛ lajɛlen kun ye ka maliden n'a bololafɛnw ko o lakana an bɛ to lakana ko bunakun kan ka taa Niger kaw fɛ yen nɔ Niger fintigilakaw ka dɔgɔkun kibaruya n'u b'a wele ko bulletin hebdomadaire dɔgɔkun kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko Niger wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka bamanciya nijuguya kɛwale tigilama maa caman k'u daji an bɛ waati min na ko bi k'u ye caman minɛ u bolokɔrɔ maa minnu n'u y'a laji k'a bɛ taa se maa 50 hakɛ caman ma ko u ka wulikajɔw kɛra karidon ani fo ka taa se sibiridon k'a daminɛ sɛptamuru kalo tile 28 ka taa bila ɔktɔburu kalo tile 4 na o dancɛ de kɔnɔna la ko Niger fintigilakaw ni o ye FDS ye u ye wulikajɔbaw kɛ ko ka ni maa ŋaniya jugu ninnu ka a caman daji ani k'u ka maa caman k'u ka minɛnw k'u tiɲɛ minɛn minnu n'u bɛ bamanciya wulikajɔ n'a nijuguya baaraw kɛ ni a ye marabolo kɔnɔna kibaruyaw la kajolokaw bara siraban kasara dɔ a kɛra sababu ye ka maa 5 ka o bɔnɛ a nina yɛrɛ la k'a fɔ ko maa ninnu na a bɛɛ lajɛlen tun ye sifinnakaw de ye cɛ 3 fo ka taa se muso 2 ma ko in kɛra sibiri ɔktɔburu kalo tile 4 mɔbili mun ni o ye 4 ye RAF4 u tun bɛ ka bɔ Zeguwa k'u kunda kajolo kan k'u taara se bɛnin dɔ de ma o de kɛra sababu ye ko tasuma a mɛnɛna mɔbili in na a yɛrɛ la k'a fɔ maa minnu tun bɛ a kɔnɔna la ni o ye maa 5 in ye ko maa 1 dɔrɔn de bɛ yen nɔ mun ni o bɔra nka o yɛrɛ bɛ lahala mun na bi ko a lahala ka jugu baw k'a ka joginda juguyara kosɛbɛ nka maa tɔ ninnu ni o ye maa 5 ye ko olu bɛɛ lajɛlen tora nin ko in na kajolo protection civile o maa minnu bɛ olu yɛrɛ k'a fɔ k'u taara se sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu joginna u y'o ta joona joona ka taa n'o ye kɛnɛyaso la ko yaasa ka se ka dɛmɛ don o ma gawukaw bara kalanfaw ka lapasali jɛkulu u kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna baarabila kɛ ko k'a daminɛ bi tɛnɛdɔn in na ka taa se fo ɔktɔburu kalo tile 10 tile 4 lapasali jɛkulu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna o de baarabila kɛ ka kɛ ni kununko karidon ye u ye jalajɛba dɔ kɛ jalajɛ mun y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kalanfaw ka jɛkulu ko u ka hakɛw ani u bɛ ka laɲini minnu kɛ k'u ka laɲiniw ma sabati o de la k'u bɛna nin baarabila in kɛ ko k'a ɲini u ka kalanfaw ka lapasali jɛkulu maaw bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka nin baarabila ni o ye grève ye ko k'a labato marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni o ye Gawo marabolo ye ko fo ka taa se u ka laɲiniw ka sɔrɔ kucalakaw bara dɛmɛ taara ka a di guwa 90 ma dɛmɛ mun ni o ye maa minnu ni sanko tiɲɛni inondation ye gɛlɛya lase olu ma san 2025 in na yɛrɛ la k'a fɔ dɛmɛ ninnu tun ye balo ye ani fini ni minɛn ni a ɲɔngow ko in kɛra ka sanga ni sibiri ye kucalakaw bara la k'a fɔ jɛkulu mun bɛ yen n'u b'a wele ko Lions Club olu de ye nin dɛmɛ in kɛ ka kɛ dɛmɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ wale ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu mago b'a la kosɛbɛ direction mun n'a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw bunakun kan kucalakaw bara ko in bɛɛ lajɛlen kɛra u n'olu ka bolodiɲɔgɔnw ma o kɔnɔna la yorosokaw bara a yira mɛ k'a fɔ ko bi tɛnɛdɔn in na ko tajiko gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ baw kibaruya minnu n'a bɔra studio tamani maaw yɔrɔ o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko taji ti ka sɔrɔ wa a sɔngɔ gɛlɛyalenba don yorosokaw bara k'a kɛn bɛ sababu ye ka gɛlɛya lase kuranko ma hali orobinɛ ko ji ti ka na sigida denw k'u la kibaruya kɔnɔ la k'u kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ u ka cakɛda mun n'a bɛ kuran di yorosokaw ma yelen kura k'u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya de kɛn bɛ sababu ye kuran tɛ ka se ka di yorosokaw ma wa jiko fɛnɛ k'a bɛ ka gɛlɛya ko maa caman bɛ ka taa i ɲɛsin chateau ni kɔlɔn de ma kibaruya minnu ko n'a bɔra
dugudenw yɔrɔ bi k'u bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko taji litiri bɛ ka feere 550 gazoli ko bɛ ka feere 300 an bɛ don min na ko bi yɔrɔsokaw bara sajɔlakaw fɛ yen nɔ a yɛrɛla k'a fɔ ko polisilaka mun bɛ yen nɔ u ka wulikajɔw kɛra sababu ye k'u tɛgɛ da sifinaka dɔ kan sifinaka in n'a sisanga ye san 26 ye dɔrɔn ko u maa 2 de ye kɛlɛ kɛ damandingɛ kunna sanubɔyɔrɔ la n'o kɛra sababu ye ni kelen ye a tɔɲɔgɔn k'o bɔnɛ a nin na u ka komisɛri mun bɛ yen nɔ ni o ye sajɔla komisɛri ye Fakama Sisogo ale n'a ka cɛbalenw olu de ka sɛgɛsɛgɛli n'u ka larawuli kɔnɔna la u taara u tɛgɛ da sifinaka in kan k'a kɛra Prokoto o buguda kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ ko in kɛra mankan ni kɛlɛ de ye damandingɛ kunna bɛɛ lajɛlen bɛ k'a ɲini k'a fɔ ko a bɛna sanu bɔ ni kumaw fɔra ɲɔgɔn kɔ ko fɛn min ye sifinaka in ye ni u y'a da ko SD ale de ye DD k'a bɔnɛ a nin na nin waati in na ko u ye maa in k'a minɛ k'a lasago k'a bila mana de dépôt la yaasa ka se ka a ko k'a sɛgɛsɛgɛ kalanakaw fɛ yen nɔ a yɛrɛla k'a fɔ ko so dɔ forona kalana ni o bɛ Buguni mara la kalana yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko Kɛlɛbugu so ka foro nin k'a kɛra sababu ye ka maa 4 bɔnɛ a nin na ko in k'a kɛra ka sanga ni Ɔkutɔburu kalo tile 2 ka taa se Ɔkutɔburu kalo tile 3 ma so in ko a balila ka foron sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 ka maaw to sunɔgɔ la 5h du matin so in foronin k'a kɛra sababu ye ka nin maa ninnu bɔnɛ a nin na nka kun jumɛn de y'a to so in foronna ko sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ o kɔɲɔ la wa a yɛrɛla k'a fɔ maa 3 fɛnɛ o joginna ni so in ka foroni wale la Kayikaw bara kuma falen kɛnɛ dɔ sigira sen kan u ka conseil régional kɔnɔna la ka sanga ni san 2025 musaka mun n'a kan ka don marabolo baaraw kɔnɔna la ko budget primitif kumaɲɔgɔnw taara boli o kan Kayi marabolo ɲɛmaw ka taa se ladala dugutigiw fo ka taa se Kayi ɲɛma bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ mun kan ko nin jalajɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye dugu ɲɛta walima marabolo ɲɛta baara mun kan ka kɛ marabolo kɔnɔ ka se ka bɛɛ da don a la ani fo ka taa se baara kunbaw kan ka kɛ jumɛn ye san 2026 kɔnɔna la ani ka a lajɛya bɛɛ lajɛlen ye musaka mun ni dugudenw b'a bɔ a bɛ don nin da fɛ ko nin hakili falen kɛnɛ in laɲini kɛra o de ye ka taa se société civile ani marabolo ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan Bafulabekaw bara siraban kasara dɔ kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase maa caman ma yɛrɛla k'a fɔ ko mɔgɔ 10 hakɛ olu sɛbɛkɔrɔ joginna nka maa ni ma to a la u ka bisi car dɔ bɛ yen nɔ ni ale tun kɛn bɛ ka maaw ta k'a bɔ Bafulabeka i kunsin Kayikaw ma ko kari ne balila ka sira bila ko in kɛra kunungo karidon a ye sira bila ka taa yɛrɛ sɔrɔ ŋanya fɛ a kɛra Timti la o masurunya la ko kari ka foroni a binni kɛra sababu ye ka maa 10 ka o jogin ko o maa 2 b'a la minnu ka joginda bonyana kosɛbɛ nka ko dɛmɛ d'olu ma joona joona ka taa n'u ye kɛnɛyaso la nin waati in na maa kɔni o ni ma to a la Segukaw bara kalan wuli ka sanga ni o ye dɛmɛ taara k'a di maaw ma maa minnu ni olu mago b'a la kosɛbɛ sifinaka minnu ni olu somɔgɔw ka sɛgɛn ka bon enfant des démunis dɛmɛ minnu n'a bɛ tali kɛ kalanminɛnw na a yɛrɛla k'a fɔ kalanden mɔgɔ 10,400 328 olu de garisɛgɛ donna kalanminɛnw na ani fo ka taa se sifinaka minnu bɛ yen nɔ ni wolosɛbɛn kun t'u la bawo a caman somɔgɔw ye u sigiyɔrɔ bila ko jugement supplétif 300 dira o sifinakaw ma fo ka taa se kalanfaw yɛrɛ u ta sɔrɔ ka dɛmɛ di kalanfaw fɛnɛ ma u ka kalankɛminɛnw na dɛmɛ mun ka musaka bɛ t'i jɔ sefa wari $77,7 la n'a baara bɛɛ lajɛlen kɛra jɛkulu fɛ ONG EDUCO wa ko jɛkulu yɛrɛ k'a fɔ a tɛna dan Segu dɔrɔn ma Mopti Bajangara Douentza San fo ka taa se Bamako ma k'u bɛna nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ k'u ka laɲini kun ye mun ye ka se ka Mali sifinaka bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka hakɛ kalanko ka se ka o sabati bɛɛ bɛ se ka kalan ɲuman ka o sɔrɔ cogo min na an bɛ taa bayɛlɛmaliko sira fɛ Italikaw bara an ka jamana minisiri mun ka ca o ɲɛsin bɛ jagoko ni bayɛlɛmaliko ma Musa Alasani Jalo nin waati in na ale bɛ taama la Italikaw bara bawo ko jalajɛba bɛna kɛ kɔriko bunakun kan jalajɛ mun ni k'a daminɛ Ɔkutɔburu kalo tile 6 in ka taa bila a tile 7 la n'a bɛna kɛ kɔri nafa bɛ se ka kɛ jumɛn ye ka ɲɛsin kɔri sɛnɛ jamanaw ma bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana dun ye kɔri sɛnɛ jamana belebeleba ye o de la an ka jamana jagokow minisiri a bɛ yen nɔ an ka jamana tɔgɔ la fo ka taa se jamana 4 mun kɛn bɛ ka fara ɲɔgɔn kan
ni o bɛ kɔɔrisɛnɛ kɛ ko C4+ a bɛ o jamanaw fana tɔgɔ la n'o bɛ tali kɛ Benin, Burkina Faso, Mali, Chad ni waati in na Côte d'Ivoire fana farala a kan ko nin jamana 4 ninnu ni kɔɔri bɛ sɛnɛ an fɛ yan kosɛbɛ. Musa Alassane Diallo ale bɛna taa kuma jamana ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani fo ka taa se an ka jamana ɲɛmaaw bɛ ka hakilina mun ta tigɛko bunakun kan hakaja kɔɔri ye an ka jamana sɔrɔko yakubali siraba mun ye ka se ka taa kumaw kan yɛrɛ la k'a fɔ jalajan in a nafa bɛna bonya kosɛbɛ sɔrɔ yakubali ani baaratanya kɛlɛli baw kɔɔri mana fɛnɛ k'a sɛnɛ a bɛ kɛ sababu ye cikɛlaw olu bɛ u tɛgɛ nɔ kosɛbɛ k'u tɛgɛ nɛmu ani fo ka taa se ka lafiyaba ani ka an ka waganɛ ka a yakubaya kosɛbɛ ka a bugun. An bɛ taa musolakaw ka kɛnɛ kan. An bɛ octobre kalo mun na kalo in ye musolakaw ka kɛnɛ ye bawo octobre rose ni o ye Sina bon fo ka taa se wulunugula bon o kɛlɛli kalo don. O baaraw nun donni de kɛra an ka jamana kɛnɛyako ni ɲɔgɔn dɛmɛ minisiri muso fɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko nin kɛnɛ in bɛ kɛ ka se ka hakilina di musow ma k'u la kunnafoli ani ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni nin bon in ye maa minnu minɛ bawo ko a bɛ gɛlɛya lase muso caman ma ko ni ye Sina bon in ta ka lajɛ yanni a ka juguya n'a kunbɛra k'a bɛ kɛ sababu ye ka musow kisi a ma o de la ɲinan san kɔnɔna la ko u bɛna kɛ ka se ka musow kunnafoli joli sɛgɛsɛgɛ maaw ka se ka taa o la wa ko baara in a nun donni mun kɛra bi place du cinquantenaire kɔnɔna la u bɛna taa se an ka jamana marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la wa ɲinan kumakun u y'a kɛ maa minnu ka gɛlɛya fanga bon kosɛbɛ n'o bɛ tali kɛ dadigi bɛ muso minnu na muso minnu ni olu y'u sigiyɔrɔ bila ani maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye falaw ye cɛsabamusow ko ɲinan kumakun kɛra olu de ye ka se ka u kunnafoli hakaja ka joli sɛgɛsɛgɛ kɛ yaasa cancer de sein ani fo ka taa se cancer de col de l'utérus ka se ka nin bon fila ninnu ka o kɛlɛ. Nin kɛnɛ in dayɛlɛli kɛnɛ kan an ka jamana minisiri muso min bɛ kɛnɛya bunakun kan fo ka taa se minisiri caman ma olu tun bɛ yen nɔ ani jɛkulu mun bɛ yen ni olu bɛ musow ka hakɛw lapasa ko nin hakilina in ka Mali muso bɛɛ lajɛlen wele ka se ka musow k'u sensibiliser ka u kunnafoli ani k'a fɔ u ka taa a waati la ka joli sɛgɛsɛgɛ kɛ yaasa cancer fila ninnu Sina bon ani wulunugula bon o bɛ se ka kɛlɛ pewu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na. An bɛ taa an ka jamana kɔkanna kibaruyaw kɔnɔna la Niger jamana kuntigi général d'armée Abdramane Tiani ale ye taama kɛ ka taa se teriya kɔnɔna la karidon octobre kalo tile 5 a ka taama in kɔnɔna la n'a kunbɛra ni jama caman ye maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Jamana ɲɛmaa a y'a yɛrɛ k'a fɔ dugudenw na ko a labɛn bɛ u ye gɛlɛya minnu fɔ ka se ka caman ta ka bɔ a la. Jamana kuntigi y'a yɛrɛ k'a fɔ ni o ye Niger jamana kuntigi ye ko fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen labɛn bɛ u bolo wa ko wulikajɔw bɛna kɛ u fɛ yaasa ka se ka dugudenw ka gɛlɛyaba minnu bɛ yen ni u y'a fɔ n'a dɔw ye kalanko sirako jiko ani fo ka taa se lakanako ma ko Niger jamana ɲɛmaaw k'u bɛna fɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka o gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ jamana kɔnɔdenw kan. Fala an bɛ fan fɛ i ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ yanni an ka kunnafoli tɔw lase. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. An bɛ taa Burkina Faso kaw bara octobre rose ni o ye Sina bon ani wulunugula bon o baaraw o nun donna Burkina kaw bara ka sanga ni octobre kalo tile 6 in ye musolaka mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ u ka marabolo comme Silga o ɲɛma ale de ye baara in nun donni kɛ a yɛrɛ la k'a fɔ jɛkulu minnu bɛ yen ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw bunakun kan
olu de bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka kunnafoli k'o cari musolakaw ye ani jolita sɛgɛsɛgɛli ka kɛ yaasa ka se ka nin kansɛri ninnu k'o kɛlɛ ka bɔ musolakaw la bana in kana cari Burkina Faso jamana kɔnɔ. Senegalikaw bara jamana premier ministre Ousmane Sonko ale ye Niger premier ministre Ali Mahaman Lamine Zen ka o bisimila ni a bɛ Senegal jamana kɔnɔ yaasa jalajaba mun bɛna kɛ ko forum Invest in Senegal ka se ka taa o nin dɔ la o baara minnu n'a bɛ kɛ octobre kalo tile 7 ani a tile 8 ko Niger jamana bɛna taa ka taa a jɔyɔrɔ bin fa premier ministre Lamine Zen ale bɛ yen nɔ Niger jamanakuntigi Abdurahmane Tiani o tɔgɔ la. Chadi jamana kɔnɔna la wasadenw olu ye sariya dɔ ta ka yɛlɛma don u ka sariya la sariya mun n'a b'a kɛ jamanakuntigi ka manda bɛ bɔ san 5 la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ san 7 la wa yɛrɛ la k'a fɔ ko manda in n'a ye san 7 sɔrɔ a bɛ renouveler wa o kɔfɛ u ma dan fɔ a la o kɔrɔ ni jamanakuntigi ye san 7 kɛ ka san 7 wɛrɛ fara a kan a tɛ dan yen maa wɛrɛ kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko sans limite don wasadenw ye o sariyaso mun ta a yɛrɛ la k'a fɔ wasabulon kɔnɔ mɔgɔ 236 olu bɛɛ lajɛlen u bolo kɔrɔta k'a fɔ k'u sɔnna ma maa si de ma sɔrɔ ko a b'i kanga ni sariya in sanfɛ maa minnu ni olu ye wasadenw ye n'u ye fanga sinamatɔnw ye olu caman kala ta kuma olu ye da gosi ka bɔ wasabulon kɔnɔ k'a fɔ ko nin tɛ ko ye ko nin bɛ ka kɛ labɛn de ye yaasa ka se ka jamanakuntigi ka a dagalen to fanga la kudayi faransikaw bara jamana premier ministre ni o ye Sébastien Lecornu ale ye walan sɛmɛ heure 14 dɔrɔn a kɛlen k'a ka fangabulon ko o fɔ jamana kɔnɔdenw ye a ka ministre ni ko in kɛn bɛ ka maa caman kɔnɔ gan baw maaw yɛrɛ k'a fɔ premier ministre k'a kɛlen k'a ka liste bɔ k'a bin ko kumaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ani ŋunuŋunukanw lapasali jɛkulu ani fɔ ka taa se fanga sinamatɔnw ko olu caman de ye kumaw fɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ u ma sɔn ni gouvernement ye ko o kumaw ni o ŋunuŋunukanw ni o pression o de kama premier ministre a ye walan sɛmɛ wa walima kun wɛrɛ de b'a la wa maaw bɛ ka u yɛrɛ ɲininka o la nka Sébastien Lecornu a ka walan sɛmɛni jamanakuntigi kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale sɔnna a ma maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka nin waati in na jɔn de bɛna Faransi jamana premier ministre la sisan ni ka gouvernement sigi ko o de bɛ ka maaw kamanagan baw nisɔngoyayiralaw ani fɔ ka taa se lapasali jɛkulu maa caman bɛ ka siran olu ka pression n'u ka kumaw ɲɛ Corée du Nord jamanakuntigi Kim Jong-un ale ye kɛlɛkɛminɛn dɔ yira n'u b'a a wele ko Koye Hyun ni kɛlɛkɛminɛnba in n'a bɛ tɛmɛ ji sanfɛ ko a giriya ye tɔni 5000 ye kɛlɛkɛminɛn kura in Koye Hyun ko nin ye kɛlɛkɛminɛn belebeleba ye ni Corée du Nord jamanakuntigi a bɛ k'a kɛ de yaasa k'u ka kɛlɛkɛminɛn yira k'a yira diɲɛma la k'a fɔ kɛlɛkɛminɛn jugumanw bɛ u bolokɔrɔ a bɔra ka dantigɛli kɛ u ka kunnafoni sira min bɛ ni o ye KCN ye jamanakuntigi k'a yɛrɛ k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn min bɛ Corée du Nord bolo u bɛ disi gosi n'a ye wa u wasalen ninnu n'a ye wa o bɛ se k'a yira diɲɛ bɛɛ la ko nin ye o wale dɔ ye Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko coupe du monde o éliminatoire tirage mun n'a kan ka taa kɛ Amérique jamana kɔnɔ coupe du monde tirage ko Irankaw ka délégation ko olu sen tɛ bila Amérique jamana kɔnɔ kɔrɔfɔ in a y'a daɲɛnɛmaya k'a sɔrɔ décembre kalo tile 5 de diɲɛ dolanci kulu jɛkulu bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Amérique faaba Washington kɔnɔ yaasa ka coupe du monde ka a tirage au sort kɛ jamana ɲɛmaa dun kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko Iran délégation sen tɛ se ka don Amérique jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ Irankaw olu qualifielen don ka taa coupe du monde kɛnɛ kan o y'a yɛrɛ k'a fɔ gɛlɛyaba mun n'a bɛ Amérique jamana ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ ko Amérique jamana ɲɛmaa a bɔra ka o de daɲɛnɛmaya wa hali a ma nɔgɔ don a kuma la k'a fɔ ko délégation bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa Amérique jamana kɔnɔ ko fo n'a kɛra Iran ye kɔrɔfɔ in a sɛbɛntiyara Irankaw ka farikolo ɲɛnajɛ jɛkulu u ka kuma lasela ni o ye Amir Mehmed Alaoui ale yɛrɛ k'a fɔ ko kɔrɔfɔ in ko ka a tiɲɛ don ko jamana ɲɛmaa kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ u tɛ se ka don yen an bɛ to farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan sifinnakaw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ mun bɛ yen nɔ ni o ye UFOA ye
17 mun bɛ ka taa Mali kɔnɔ yan nɔ an ka sifinnakaw olu ye u ka disi da k'u yɛrɛ di Libéria ma kosɛbɛ 6 ani kanangolo baara mun ni a daminɛna kunungo octobre kalo tile 5 karidon sɛnɛndolanci mun n'a bɛ ka taa yan nɔ Sadimawadu Konate kɔnɔna la an ka sifinnakaw olu ye u doncogo kɛ doncogo ɲuman ye wa bi don in na ko sɛnɛndolanci a baaraw bɛ sen na an ka dolanci kɛnɛ Mamadu Konate ani fo ka taa se Wɛnzɛ Kulubali o ni a ɲɔngow kɛnɛ kan. Coupe du Monde san 2026 o éliminatoire baaraw bɛ sen na 9e journée fo ka taa se 10e ma o fan fila mun kan ka kɛ n'a tora o ye an ka degedege karamɔgɔ ni o ye Tom Saintfiet ye ale ye lisi bɔ k'a bin maa minnu ni olu kan ka taa éliminatoire farafina gun kan ka o sɛnɛndolanci tan yɛlɛmali mun donna a la o de ye ko k'a fɔ maa minnu tun bɛ yen nɔ ni olu mana dolanci tɛmɛnenw kɔnɔna la n'o dɔ bɛ tali kɛ Yves Bissouma fo ka taa se Amadu Ayidara ko olu bɛna na dolanci fila in kɔnɔna la ka fara olu kan Woyo Kulubali, Abdoulaye Jabi, Mamadou Samassa ani El Bilal Touré ko olu bɛna na ka na fara sɛnɛndolancila tɔw kan yaasa ka se ka journée fila mun tora ka olu tan. Ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaruw la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga in na ka lase aw ma an b'a fɔ ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don an na kibaruw lasera aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ jaw tun bɛ ka yɛrɛ aw la Falaye Keyita fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Complexe scolaire Mamadou Camara niso kologiriya bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Camara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabɔlen don a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fondamentali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Camara la mun tɛ fan tɔw la n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye tɔgɔsɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔsɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki jardin kalosara ye 2000 primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Camara dagalen filɛ Banagabugu cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01 a ye wuli joona ka s'u ma baw waati